Niger sɔrɔdasi jalabatigi fanga dafirikɛlaw ye laseli kɛ jumadon na k'a fɔ ko fangakɔrɔ lasigini waleyaw bɛ sɔn ka kɛ jolibon kasaraba ye. Général Abdurahmane Tiani jirala jakansow kan ka kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye. Russie jumadon na Vladimir Poutine ma sɔn hakilinaw ma min ye k'a fɔ ko Russie sɔrɔdasiw ka kɛlɛ Ukraine de kan kɛra dunuya gun kan balow sɔngɔw gwɛlɛyali ye. A y'a bila nazara jamanaw yɛrɛ ka politikiw kɛcogoyaw kan farafinna ye Ukraine kɛlɛ banni laɲiniw kɛ a fɛ. Kenya William Ruto ne l'Amérique jigiɲɛ ana dansagokɛlaw kɛlɛsoba ɲɛma dankan Brian Nelson ye ɲɔgɔnya Mombasa a ko Moscou ka suma labilali ko nin tɛna kɛ ko ɲuman ye farafinna jamanaw ma. Senegali salon tungala tadenw hakɛw minnu bɛ bɔ Senegali ka taa Île Canaries kan jikankulu fitininw na ani minnu fɛnɛ su tɔmɔtɔmɔra cayara. Nigeria Ivi Iroto échec bola n'a si bɛ san 8 na ye échec jeu kɔrɔ mɛrɛkɛw kɛ yɛlɛma kura baarakɛlaw ye ne ka ado a ka mɛrɛkɛ kura la Fondation américaine ka lasigidenya jala dira a ma.